Amel Nawa Bella Delefo. Anyi lamine. Kana ngi kuma ka gelama. Sikatala. Ni sotira. Kase. Yela judo le tani ala che. Wallahi. Ala ya waliya. Ange. Ma ala fuka wali ma no ka. Afu. Don man sa yo mla nyefe. Na. Yela judo tani ala che ngo ala na ni efe. Ngana mo jama nyefe. Na masa karamo na tia. Ala ke karamo tendo no yele akala sindo tifo dugolo ka. Oh, titri fose sigle. Ala salama okera. Akera. Nana ala fuka ala wali ma no. Ayilamine. Ayilamine. وعلى أصحابه المتقين المنتجبين غر الميامين وعلى آله وأصحابه ومن نهجهم إلى يوم الدين. فنحن الأحباء والجمعية أنصار الدين في ديب ومعروستها نرحب ونتشرف بمجيئكم يا شريف أحمد تجاني بن عثمان مدن حيدر مالك الزية. الحمد لله لو تمثلنا هذا اليوم لكان لنا يوم الدخول جدكم المصطفى الزمزمي في مدينة المنورة. فمرحبا وهنيئا بكم. فنلقي أمامكم كلمة أنور من الذهب وأنور من اللؤلؤ والمرجان كما قال الشاعر يا شريف أحمد تجان بن عثمان مدان حيدر لو جئتمونا ضيوفا لوجدتمونا نحن الضيوف وأنتم أرباب المنابر. وقال سبحانه فتلك الأيام نداولها بين الناس. mbadi mo ambe ala tanon kala barakada wallahi ka misati ala fe anga dinet damu no yisir buke fane karamo chama bi para fitini ke ngani de korola abache Shirif Usman Madan Haidara afura ka seneke alima kabasniye kabasna sangila biba afura ka seneke Shirif Usman Madan Haidara ale adoniye jirisene santa abiba afura ka seneke sene min na jawfe no e karamo mo e karamo wajra yo sene ayi jawde sene o jawde sene Haidara mbadi o karamo Haidara ka kunu jamana nga bidi ajabi nga ajabi sene fle ne ka kwera kuli an kunnu son jara mo Haidara kilen jawa e no bana ko ma bawa ja sile fuka jagoi o dos kilen te dore be dore frabe dore frabe ala bo ke mami be ala ka sira ala bo ko de no te ni cheni nata ala ka ne na bi boy ka to be me kara boy pare damne akera mo nyene o sangene kolo o sangene temana do ya sandulo o sandu temana do ya ko bi ko tanta tewa o san dan dafara ma ko kara mo ta ka boy aka yere soro abe shube do kara mo palole ko Ahmad Tijan ka bismillah ti ko kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الإسلام والسلام يا ربي ألكم بخيرنا ونعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدي وسيد المرسلين
وإمام المتقين وقدوة الزاهدين، وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين. آمين. ثم الصليل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. وبعد، السلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبريون أمبي الله تنيني كبو شيطان توروما. أمبي أنا وناندا دلني على توبر كماي. واني نياكنا لوكوليتين لا ركنا كرغراليتي. أمبي كشير نيماني على في أكو كي sigi kun kanu Muhammad Mustafa ani kira sunu sanumo anaka sahaba nyumo ani mo nyuma no faralu kan ni bara nyuma ke ye fokata si nyawli ma ya rabbi alaka nini awiye ulula. Amin. Ambabe o tebele ko ko boy ambi befo ni aslamiya ka foliye أمين كلينا كفولي نوبي على كركش كامبلا جرينكم. آمين. يا ربي على كما حمود الله. آمين. على كم سبود داما. آمين. لو أن يوم بي على برو على كأون ويا أناوي. آمين. على كما قرأت على كما وسا. آمين. على كم ساير قرأ على كما سيدنا فلا. آمين. على كوكاكا على كما. آمين. ني على كرا برو صلى محمد عليه. الحمد لله. نعم. أسرع بكم. Ani mi yira o de kelen dama de be ambulo o la slala srala musa de kuma mancha ande bi bara ke fengelen dama de kono ma dama in wele la ko slale o fengelen jumai ko kiran na ni dine ni ye no islam ya dine ko hakilla jigi ke ola abana sabu sete kala mana ke cogo cogo ko dɔ bɛ fara o kan walima dɔnni mana kɛ cogo cogo ko dɔ bɛ bɔ o la ayi o banna ala ko tɛ a ka kira ma اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. محمد بني دفلي هي ديننا ونينا نعمة ني ودفع أكا وانجنا ناي كسلانة دكسري من كسي علما وقرأ دينكو سلامية طولا سكنغا دبيركي أوكا الحمد لله أنا دفعنا سكنغا يبلا أنا سكنغا مونيكا ويرا مغولا كادو ko ala ye fɛnba dɔ kɛ an ye ala sɔnna ka ne ni e min kan da k'an bila nin sira in kan n'o ye silamɛya sira ye an ka danaya bɛɛ la ni kuranɛ fɛnɛ ka sira ye kuranɛ ko ni mɔgɔ min ye sira wɛrɛ minɛ n'a ma kɛ ni silamɛya sira ye ko ala k'a minɛ o tigi bolo walahara o tigi bɛ mɔgɔ bɔnɛlenw na o la anw kan ka ala fo k'a fɔ ala sɔnna ka an kan da k'an kɛ silamɛ ye an kan ka ala fo la dati foli min na mɛ musa n'i bɛ ala fo ko ala y'i kɛ silamɛ ye i b'a fo di i b'a fo di o la ala foli k'a fɔ ala i yɛrɛ kan da k'an kɛ silamɛ ye o de ye ala ye kalifa minnu kɛ i ma ala ye danaya minnu di i ma ka se ka i jija ka olu tanga ala nɔfɛ o de ye ala foli ani ala barikadali n'o de ye ka to ala ka bilasiralikanw kɔ ko n ka jɔ nin kɛ o baara kɛli n ka jɔ nin to yen o waleya to yen musa de ye ala barikadali karima fa alhamdulillah o de la an ka sigi ninnu bɛɛ kɔnɔ an bɛ mawudu dɔw ta ka kuma o kan musa su in na o de ye ibada min dira ma ko makasidu jumɛnw de b'a la a dira ma mun kama n'o ye bato minnu bɛ yan bolo ye
seli dira amma ala fɛ sun dira amma ala fɛ hiji dira amma ala fɛ a b'o cogo kɛ la jaga bɔli fɛnɛ dira amma ala fɛ ko makasidu jumɛnw de b'a la ala ye a di an ma kun jumɛnw de kama kosani nɔnɔ i lafiya nka ni fɛn b'i bolo n'i m'a dɔn ko mun b'i bolo o baara kɛli ka gɛlɛn dɛ nka n'i y'a dɔn ko a bɛ n bolo wa i ma dɔn ma a b'i bolo kun jumɛn na musa i y'o dɔn ka fara a kan i bɛ lafiya baara kɛli o la hadisi al-qudsi la ala ko fa'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun ay ne ala dɔn jɔn a ye n dɔn a ka sɔrɔ k'an bato a ye ne ala dɔn a ka sɔrɔ k'an bato o la n'an ma ne ala dɔn cogo jumɛn na a bɛ se ka ne ala ta ala bato cogoya jumɛn na i b'a ye cogoya foyi t'a la fo ala ka dɔn o de ye fɔlɔ ye ni dɔnna an fɛ maarifa yɛrɛ ni o dɔnna an fɛ a dɔnni yɛrɛ yɛrɛ la musa i bɛ sɔrɔ ka ala ya zaatu dɔn o la ala ye n bila n ka mun kɛ musa i bɛ sɔrɔ ka baara kɛ ten o bila silamɛya a tɛ kɛ da ye o la ni ala yɛrɛ dɔnna ko jumɛn mɛ ala dɔnbaliya kan musa o de la mɔgɔw bɛ fɛn caman kɛ i bɛ a sɔrɔ danganiya bɛ o la danganiya min ni a bɛ yɛrɛ ten k'a fɔ n dalen bɛ ala la mɛ ni ala danaya yɛrɛ sabatira jogo dɔw bɛ yen walahi i tɛ jugu olu kan ni ala danaya sabatira o de la kuma caman ala b'a kɛ fɛn o fɛn di hali n'a kɛra nin zeli ninnu ye nin su ninnu ye a b'a di kuma o kuma mɔgɔw ma a b'a fɔ ko minnu nana a bɛ ala ye de ɲini ko minnu nana bɛ ala la minnu nana na o kɔrɔ ye di ko bɛɛ ko tɛ o kɔrɔ ni o ala danaya ye masaw ti fiyewu seli i ti foyi sɔrɔ a la sun i ti foyi sɔrɔ a la hiji i ti foyi sɔrɔ a la fo n'o ala danaya sabatira o ala danaya o fɛnɛ tɛ an mɔna min kɛ ye ten ko an y'an yɛrɛ sɔrɔ a la ni o ye an ka mɔ cogo ye ko ala bɛ yen an bɛ ka taa ten la musa fo maarifa tala hakili ala don yɛrɛ ka sɔrɔ jɔn ko nin ye ala maa ye musa nin ye fɛnba ye tayi ma faamu ala jɔn mɛ ala jɔn tɛ fiyewu ala ka jɔn ye jɔn ye musa i t'o ɲini yɔrɔ jan a tɛ jɔn jɔlen ye cogoya la a t'a ka fini donda la ala jɔnya bi dɔn jɔn ka mun na ko nin ye ala ka jɔn ye jɔn min dɔnnen don k'a to to ala ta min jɛlen don n'a ye ko ala i ye n bila min na ala n yɛrɛ dira a kɛ i ma ala i ye n bali min na ala n ye yɔrɔ ma janya ka bɔ o la pewu musa o waati la o tigi de wele ko ala jɔn o de b'i nafa i ka diɲɛlatigɛ la yan o de b'i nafa lahara ala bolo n'o tɛ a ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na musa mawlana Ghazali b'a f'i ye ko fɛn saba de bɛ yen la yabqa ma'a al-abd inda al-mawt illa thalathin ko foyi tɛ to jɔn bolo a ka saya waati la fo fɛn saba min b'a nafa i mana fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko fɛn saba dɔrɔn de bɛ yen min bɛ jɔn nafa a ka saya waati fɛn saba musa i ka se sɔrɔ ka miliyari mara mɛ ni saya waati ni sera musa miliyari jɔyɔrɔ t'a la a b'o cogo kelen na kɛ faama ye diɲɛ bɛɛ ma nka ni saya waati sera musa faamaya a tɛ fɛn ye kow bɛ segin ala ma n'i y'o dɔn musa i kan k'i labɛn k'o don kɔnɔ k'a dɔn ko se t'a bali k'a dɔn fanga t'a bali nafolotigiya t'a bali nafolotigi joli-joliw don musa n'olu taara minnu ka nafolo ɲɔgɔn o tɛ an ka bi setigiw kun ayi
Qur'an Qaruna fonniri e ka fo kunuzu min tumabulu ni oye aka magasin sanu ni jamaw bi bila min ngoro kama ko aklew damatali fo fanga batibu de ka je ka aklinyu wede ko abu yara de wari magasin tile ani sanu bi mara bi ne Qur'an ka kuma de peut-être ni sori afi siga kaya la mais Qur'an de côté musa seyda nga ama so ala tama Allah ba Allah ba bona ko Allah yo defo ko ale Musa ci kata Firaun ma ila Firaun kata Hamana ma kata Qaruna ma ala ko te wala kad ja'akum Musa bil bayyinat Musa neka kaba bangelew yebu yeda lu bangelew fastakbar ulu yeda boya amina lima o masoka mina Musa bo ala ko chogodi ko bale ko Musa ko bemina no ka jurumu hakke Allahu akbar idra o hakke minge frone to yominge Qaruna idami zako abo chokela hamana joro mina ala ko bemina no ka hakke Allahu akbar rabbani kalima ko dongula ay fiye ci minuma ko halaki dongula jibrila ka kuleka soyha ko yiminu zoro wa do fenebula man khasafna bihi al-ardh do kullu yiminu min wa bocho kella dongula man aghraqna aynun balatu Allahu akbar minum balatura minum bana alakama sebelira uye me ubale ko alakama alako nyu benna no ka hake wa nyimmi halaki chume ay betafo هو ما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون كونغا كان على ما بيوكا كادو كو سيباي كو مكاما سيبولو اموتو كونغا كو موني سيراولا وموني اوتونو كو ييرا كوندي الله اكبر مسوي لك بارا كو دي ولكن كانوا أنفسهم يظلمون Jokanga farati ko senu ya wati damate wala semi mbe Musa ni jomo so abi nafa e ka saya wati mutla zali ko fenza Allahu akbar afola jume sifa al qalbi ali tahara Allahu akbar ojume ko duson kasaniya duson kasaniya عن الناس الدنيا إدراك موتها من نسر النيا بيو الله أكبر كجي نيرميكو كالدوكو لا ردبين وفي وأوده هيركبو كتمي بيتاينغا موتها من نندكو تو كومي بينفا إيكا سيا ورسيلا كو أفروفلي دوسكو سنيا Musa kabonye ko jeje la tikem wallahi de femay Musa ko anga jeje na may ko wallahi femla de ni leta ni keleni Musa ebi je kele ko Allahu akbar no je Allah ay ni ni Musa ebi je la ko nga haklima abi sama mun nɔfɛ a ka ɲini ta a bɛ min sɔrɔ haklima kan ka sama o nɔfɛ nka diɲɛlatigɛ a ɲini ba si tɛ a sɔrɔ fiyewu ayi diɲɛ ɲinina si t'a sɔrɔ diɲɛ ɲinina si t'a sɔrɔ c'est dans les côtés a ko mɔgɔ min ni a samana diɲɛlatigɛ nɔfɛ Musa ko tigi t'a sɔrɔ mais ko ni min y'a sɔsɔ ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ b'a yɛrɛ di o de ma min y'a kɔdɔ ka bɔ diɲɛlatigɛ ma ko diɲɛlatigɛ b'a ɲɛsin o tigi de ma nka n'i samana nɔfɛ Musa k'i t'a sɔrɔ
jeni no ta soro ay mais ni la ara ko ni ba soro o de le ni ala ni ibe ala soro wa ni ala soro min la be le no la ara musa o ni ba de ba soro Allahu akbar ko le ba ko la hakli may mo min zara ki jija ki jasir min soro la o ni kataba min ti soro ni Allahu akbar afolo inde mo min ya dusko sanu ka bo jena tike adamu ma ka bo jena tike soro ma ka bo no ko ma ayata tan ka boy ako de afolo karima fa musa ay jumen dugo la ko akiyera majenya ka bo jena tike da flana ko kayere nyina fimbo bi zikrullah bizikrullah kayere nyina fimbo no musa kala blanya fa ka febe ne de fengela mamba ko no zikrullah machama ambi jonga nga wajuru la sabu abebe ni nebulu abebe ni nebulu nyote fi maqasidu min umbi ambi do aponna la no e bele folo mi ndira ama no de ka bono e seriye sella mu ni na anfe aywa masabi de ba apro mo ka seljo mungama qur'an ko te ko wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa zikrullahi akbar ولا ذكر الله أكبر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون محمد سريجو كوية مونية سبو نجو من دي إيمان في مؤمن نو كرا إيجي كوية نكرا كو عليكرا وكما إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق نكرا كما جوغو باو دفا كم إيجرا كما جوغو باو دفا كما نعلى بارا من دي أما مين أنه يا أبولو ويسري ناسا بشرف سيريكا أبا جوغو فتاني كما ولا جوغو فمن ونيدو أبا دبلا الله أكبر ربني أي سيريك الله mais ala ye an hakili mun na ka seli nafa fɔ ka tila ka fɛn dɔ tugu a la o yɔrɔ bɛɛ k'o ka bɔ a ye ni ismu tafdiliya yɔrɔ ye ko wala zikrullah afdal musa ko nka ko ala kusumali k'o ka bɔ a ye o de la tuma caman y'o de fɔ ko n'an sera ala kusuma ma Modou Ghazali ko fulana de ko ka i yɛrɛ ɲɛnɛ fin bɔ ni ala kusuma ye n'o fɔra dɔrɔn e bɛ sin ka kɔlɔsi de aha kɔlɔsi bɛ se ka yala mais kɔlɔsi ka dɔgɔ kosɛbɛ a la kɔlɔsi ye jateminɛkɛla dɔrɔn de mais ala kusuma ye mun ye Musa n bɛ to ka nin fɔ e ye kuma caman don dɔ la kira Mamadu Mustafa ay ali ta kama goma ako ya ali ako fenza wabi obo geda ne mo ko ma Allahu akbar Musa ma ko ta sama be même mo be kene na Mamadu Mustafa ne o ye Allah bayo ako zikrullah ala kulli ako ka ala barakada kuma bela obo geda ne Mamadu ma ko ala barakada cogoya bɛɛ la a ko bɛna gɛlɛya ale ma to Seydina Ali ko ahan kira ko awɔ ko nka ni mo zikrullah ko n ka tɛ subhanallahi ma n ka tɛ alhamdulillahi ma n ka tɛ la ilaha illallah allahu akbar o kɔrɔ ja olu b'a kɔrɔ mais zikrullahi min ka bɔ a bɛɛ Mamadu Mustafa bɛna o de fɔ a ko cogo di subhanallahi ko tɛ alhamdulillahi ko tɛ la ilaha illallah allahu akbar ko k'a kan tɛ o ma ye k'a kan bɛ jumɛn ma ale ka mandon min ni a ye haramu se sɔrɔ a kɛlen ka haramu se sɔrɔ nka a miiri ye ala ye ala donna ni haramu in kɛli cɛ ko ala ɲɛ nin to e kama kuma min na a fɛrɛla wolola fɔlɔ ma a bɛ se k'a détourner a ka d'a ye nka a ko ala zikrulayi nana jɔ n'o ye ala ye ko ne hakili ye ala ye a y'o tobi juge kelen ye ka se sɔrɔ fandan k'a ka kiiri tigɛ nkalon kan ka di faama ma mais a hakili ye ala ye a jɛna faama ka nafolo kɔ
الله أكبر ذكر الله والله ندو كرمو كسجلي يقول أبغى دو على كمرسان كارسكاري وبفهم من بيرا أبودو وتيبه شريانا نعم ونالي بتريا مينا ما تقول الناس غير كان ما أوكا أبسكا غير أسرع كبلو شكولا نقولا لعلى كتيرفو ذكر الله ينادي والله حيدرا كوسا نليكو على كوسا ما شاء بكين دلا ni do serana e mo do feo fela musaiti sabati أي c'est الله أكبر ala yo de ko de ka buteli sele la daboro de ka wa akim salata li zikri muhammad sele do mumma ne ala kusma le ka mumma so e hakli ka to me ala e kamani ne ala ko o de la ni sele di ama aka sele do من ذلك كي يلا على سلم بأمره وحكنا مننا كفو حكني كتو عربا يلا على سلم ما مولو وحكنا الله أكبر ها بايك ما شاما أنكرنا جلال نوفي كسبابة توي كريمة فن كسباب بلبلي جمعي سلم كنو أنا نجي جالسين كوني مسافة يا ما هو غزالي أقول فلاناي نوي على كوسمالي وي أفلاناي أسمعنا يجمعي كو الله تعالى كوني ني حكي تورانا يركن كعلف الله أكبر كعلف دسكون كسانيا كابوجينا تكيكو كدسكون يناجي ني على كوسمالي دسكون تكيرا كعلف كما يركو أدرا sabu sama somali be fɛn dɔ de nɔtɛ n'o ye ni dunŋɔ ye ani ala ta ye ni fɛn fila de bɛ o de la kira ka sahaba dɔ bɛ min bɛ wele ko Salman al-Farisi Salman al-Farisi a ko masalul mu'min ko ni ma mu'minin misali dɔ kal marid ma'ahu tabibuhu ya'lam da'ahu wa dawa'ahu comme ni misaliya bi na fɔ barabaatɔ barabaatɔ min n'a ka dɔgɔtɔrɔ bi ɲɔgɔn fɛ dɔgɔtɔrɔ min b'a ka bana dɔn o ye a b'a ka bana fura a b'a dɔn bana min b'a la dɔgɔtɔrɔ b'o dɔn wa a bɛ bana ye a b'a fura dɔn o la dɔgɔtɔrɔ y'a interdit fɛn dɔw la a ko nin to yen nin balo kana nin don n'i ye nin don musa i bɛ halaki utruku haza in akaltahu halakta n'i ye ninnu musa e bɛ sa o n'a ɲɔgɔn dɔgɔtɔrɔ min b'o dɔn n'a b'i nɔfɛ ko mumini misali a bɛ fɛ k'o de d'i ma bana caman bɛ yen kuma dɔ la bana dɔ b'i minɛ dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ kana sukoromafɛn dun bilen walima kana kɔgɔmafɛn dun o n'a ɲɔgɔn na ko dɔgɔtɔrɔ min bɛ a ka banabaatɔ ka bana dɔn a b'a fura dɔn ko mumini misali a bɛ ten o ye jumɛn ye ko ala min bɛ an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan min man ɲi an ma an ka diɲɛlatigɛ la ani lahara an ka sara tayɔrɔ la ko ala min b'o dɔn jɔn na ko ala bɛ o bali i kan ko k'a fɔ n ka jɔn nin to yen nin to yen nin to yen ko f'i bɛ taa bɔ ɲɛnamaya la dɔrɔn ka t'i ka saraba sɔrɔ ala bolo lahara n'o y'a minɛ k'a bɛ tan de nka tuma dɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ banabaatɔ bali fɛn dɔw la tuma dɔ la a ni bɛ sama o nɔfɛ o ka taa ye nka n'o y'a dɔn ko halakili b'a kɔfɛ saya b'a kɔfɛ musa bɛ jɛ a kɔ ko mumini misaliya bɛ ten de ko ala kɛn bɛ ka an bali minnu na ni an ye o to yen musa o de nafa b'an kan mɛ tuma dɔ la n'i sama n'o nɔfɛ yan min b'a kɔ o ka bon ka tɛmɛ i bɛ min sɔrɔ ala ye ala y'a bala y'an mun to yen ne yɛrɛ ye a ta k'a lajɛ o de la kuma caman karamɔgɔw b'a fɔ ala ye hinɛ masa ye ko ala bɛ hinɛ a ka jɔnw na tuma dɔ la anw bɛ waati dɔ kɛ cogo min o de ka gɛlɛn mɛ ala bɛ hinɛ masa ye mɛ hinɛ tɛ tɛmɛ ne kan ko ala y'an bila gɛlɛma jumɛn na an yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ ko gɛlɛma jumɛn de bɛ yen ni ala y'an bila gɛlɛma jumɛn ala ko cogo di a ye fɛn o fɛn fɛngɛ a yɛrɛ dama ye musa ko a ye jɛnɛya to musa a ye sonyɛli to yen a ye namara to yen a ye janfa to yen a ye ɲɔgɔn juguya to yen a ye ɲɔgɔn
ala yɛrɛ la mun de o gɛlɛya tɛ nin na dɛ wa nin bɛɛ de kan a yɛrɛ ye mɔgɔ sɔrɔ a yɛrɛ ka kisi bɔlɔ kɔrɔ ala ko ni min sera ka o kɛ n tilala ka sara d'o ma lahara n'o y'an tɛnɛ ale ye hinɛ ye tarima fa o bɛɛ kan ka tila ka ɲuman o sara tana ka juguman o sara kelen na hinɛ tɛ tɛmɛ de kan bilen ne de ye ala ka hinɛ masaya ye mɛ kuma dɔ la n'i y'a kɛ ko jɔnw bɛ se ka o sago kɛ o bɛ se k'o juguman kɛ ala ye hinɛ masa yafa masa ye musa olu don fili kɔnɔ o de b'a to o de la Muhammad Ghazali a kɛlen k'a f'i ye ko nin fɛn saba don a ko wa tɔhara ni o ye ni sanuyali ye ani dusukun sanuyali ye a ko la tasil a ko o tɛ se fiyewu a seyɔrɔ la illa bil qufi ani shahwati k'a fɔ a ye fɔlɔ min fɔ ni o de ye min bɛ jɔ nafa ye e ka saya waati fɛn saba fɔlɔ ko dusukun sanuyali musa ko dusukun tɛ se ka sanuya fiyewu fo i k'i yɔrɔ ma jɛya pewu i ni duguma mina shahwati ayi a tɛ se ka sanuya dusukuntigi dusukun tɛ se ka sanuya fiyewu k'a ɲɛsin ala ma k'a to a yɛrɛ duguma f'i ka kelen de bila ka kelen da jɔnni ye ala ka mɔgɔw ye jɔnni kisilen don minnu jɛna u ta kɔ ka ala ta minɛ n bɔra ka mun misaliya f'i ye sisan min jɛna pewu a yɛrɛ ni duguma kɔ sabu kuranɛ ko ten de ko man khafa makana rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa mɔgɔ minnu siranna ala ye o ma da ala ye sira ma o sɔnna ko o niw ma ye ka bɔ ni duguma la wa naha nafsa anil hawa o ye ni kɛlɛ ka bɔ ni diya ta kɔ fa inna al-jannata hiya al-ma'wa ko ni bɛ mɔgɔw pilasi dɔ k'olu de ka kan ni alijinɛ donni ye k'o ye minnu siranna ale ala ɲɛ k'u niw kɛlɛ ka bɔ ni duguma la Muhammad Ghazali a y'o de fɔ ko o tɛ sabati fiyewu ka sabati e la fo yɔrɔ ma jɛya ka bɔ i ni duguma la o da se na ali a bɛ a fɔ an ye yɔrɔ ma jɛya la kuma min na a ye khutba daminɛ a ko ya ayyuhan nas inna akhwafu ma akhafu alaykum طول الأمل واتباع الهوى طول العمل واتباع الهوى أقول إذا دوني علي بسرعة فيني يكتب في بكا أوكا بسرعة فيني ما تو أبي هلا كيبيو كسرت ما دورا أبي بقول كو إلي سلامة سلامينغا إما سل دبلا إما شون دبلا إيه كمكا كيسي نفنيه كسر إيجي دو نبيو كو فمبلا بفلا موسى فولا يجمع نتا كجيري دفو واتي دوكا كافونا المالو ona no kera ni o sito hali juma mi mena adola onanya kofe chama ne bi chama nguna kaya ona bando fedo ngula o mai me o tigebe munga ko yele wati che na gonda me fona me ko yele wati che e do ka wati mi dige ya ko yala ibo sorowa kuma be de folo yala ibo sorowa oh me ni ko soro a imanga bitagla to kan de fok macha o se nale ko harama de ka do zaray kunu ngo bi alifi mais o kunu ngo ka tere musa o temela ka min du ibono no e nyumay fa alhamdulillah no e juma wore ko tubi ka bo ola musa ani bi alifi oh c'est là ko do zaba mi ka do e ko dongele le tiya bi bo ke o le bi ibi bi na ibi bi na siri mi ni tigi da lo ka ko yala ibo soro wa ko kuma bi oh ni ibo soro ito soro o ma do mi bi bolo
Musa o nani waati yɛrɛ bani an caman bɛ ɲinɛ nin de kɔ ka nata fu janya ten k'a fɔ ala a mana kɛ cogo o cogo yanni nin waati cɛ an bɛ yɛlɛma Musa foyi t'a se dusukun ma fo diɲɛlatigɛ kanu nka fo jɛngɛ kɛ o de kɔ Seydina Ali ko fɔlɔ ye ko filanan ye jumɛn ye ko tuguli ni dungɔ kɔ wattiba al-hawa ko ka tugu ni dungɔ kɔ Seydina Ali sɔrɔla ka jumɛn fara a kan ko fa ama tulul amal fa yunsa al-akhirah a ko natafu k'a fɔ n bɛna dɔ balo k'o bɛ maa ɲina lahara kɔ ni ɲina na lahara kɔ Musa diɲɛ de bɛ dayɛlɛ ye diɲɛ bɛ dayɛlɛ a den ye nka Seydina Ali n'a tɔ f'i ye a ka khutba in kɔnɔna na tuma min n'a ye nin fɔ a ko o bɛ maa ɲina lahara kɔ pewu n'o ye k'i jigi da diɲɛlatigɛ kan filanan ye jumɛn ye n'o ye ka tugu ni dungɔ kɔ fa yudillu ala al-haq Musa o bɛ fili pewu ala al-haq ka bɔ tiɲɛ sira ma n'o o ye ka tugu ni dungɔ kɔ Seydina Ali tuma min na a ye nin fɔ a sɔrɔla ka jumɛn to a la a ko ala inna dunya qad walat mudbiratan wal akhirah muqbila a ko hadamadenw n bɛna min bɔ a ye diɲɛ kanu ani ni dungɔ la a ye fɛn dɔ bila a kɔnɔ diɲɛlatigɛ min ni a bɛ ka sama o nɔfɛ o diɲɛ bɛ k'a kɔ don diɲɛ bɛ k'a kɔ don olu b'a dɔn dɛ diɲɛ sera a ba yɔrɔ la o diɲɛ sera a ba yɔrɔ la waatiw tɛmɛna Musa an bɛ diɲɛ waati min na a sera a ba yɔrɔ la Mamadu Mustafa de ko ten ko a ye waati kɔnɔ n'o ye lahara sanga kɔnɔli ye ko a y'a kɔnɔ ni fɛn dɔw ye o alamaw dafara hali a da kumakan kelen dama ma kira Mamadu Mustafa ko cogo di ko iza duyatil amana ko kuma min na ni dalayaw bilala ni jamura olu la ni an ɲinana wala hakɛw kɔ ko o waati bɛɛ k'i sigi ka fɔ lahara sanga sera a ko waati la bi dɛ ni diɲɛ wulila bi a ti bali ne ni e kɔnɔna anw minnu ye kira Mamadu Mustafa ka kuma mɛn kuma min na ni Jibrila taara Mamadu Mustafa ɲininka ko lahara sanga ye kuma jumɛn ye kira ko cogo di ko min bɛ ka ne ɲininka o ne ti fɛn dɔ la ka tɛmɛ min bɛ ka ɲininka o kɔrɔ a dɔnni bɛ jɔn yɔrɔ a la Jibrila sɔrɔla sabu a nana kalali kama a sɔrɔla ka kira ɲininka ko o tuma alama jumɛnw b'a la n'i t'a sanga dɔn sabu Ala kumana lahara sanga kan ko a surunyana fo a k'a dogo a yɛrɛ la parima faamu a k'a dogo ko lahara surunyana a k'a dogo cogo di a dogolen yɔrɔ don ko sɔɔni a b'a dogo a yɛrɛ la o kɔrɔ ye ko ne ni e tɛna bɔ a kalama ko kuma jumɛn don o de la kuranɛ kɔnɔ a fɔra kira ɲininkara waati o waati ko lahara sanga in ye kuma jumɛn Ala ko a fɔ a donni ci yɔrɔ k'a bɛ ne Ala de yɔrɔ kira ko ten wa a bɛ Ala ye ne yɔrɔ mɛ alama minnu ne o ye tamasiyɛn minnu ye diɲɛ wuli waati la Musa o tɛ fara kira Mamadu Mustafa ka hadisa caman bɛ yen a ko ni jɛnɛya kɛra kɛlɛ kan da ye tuma o tuma t'o kɔrɔ lahara sanga sera Musa waati sera an y'a sanga sɔrɔ olu bɛ to tiɲɛli a dara kɛnɛ ma dogo t'a la bilen o la n bɛna mun de f'i ye Seydina Ali ka kuma la a ko diɲɛlatigɛ y'a ko don a ye ni den bangera kaba diɲɛlatigɛ don o don a bɛ ba dɔ bila i n'a cɛ don o don e bɛ k'a ye ko e bɛ ka taa diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɛ i b'a bila i kun na ko diɲɛlatigɛ in bɛ ka dɔ bɔ a la don o don ko diɲɛlatigɛ bɛ k'a kɔ don mɛ ko mun bɛ k'a ɲɛsin i ma k'o ye lahara ye olu b'a don diɲɛlatigɛ bɛ k'a kɔ don sabu tile o tile ne o tɛmɛna Musa tɛ segin ka na bilen o kɔrɔ ye di k'o bɛ k'i sunuya mun na i bɔli a kɔnɔ n'i bɔra a kɔnɔ i bɛ fɛn lahara ko o de bɛ k'a ɲɛsin i ma min bɛ k'i ye k'i to yen Musa i kan ka o to yen fana k'i ɲɛsin min bɛ ka i kunbɛn ma
الله أكبر إدراك n'o ye lahara ye k'o de ɲɛsin bɛ an ma Seydina Ali sɔrɔla ka mun fara a kan ko walikulli wahidatin minhuma banun fakunu abna al-akhira wala takunu abna ad-dunya ko nka ko ni fɛnba fila ye ni o ye lahara ye ani diɲɛ ye a ko denw b'a bolo dɛ denw b'a bolo lahara denw bɛ yen wa diɲɛ yɛrɛ denw bɛ yen ko nka e ni ne ka an jija an ka kɛ lahara denw an kana sɔn fiyewu ka kɛ diɲɛlatigɛ denw Musa fɛn min tɛ hɛrɛ kɛ a den diɲɛlatigɛ olu b'a dɔn dɛ fɛn min tɛ hɛrɛ kɛ a den a t'a den kanu ni hɛrɛ ye diɲɛlatigɛ b'a la ayi a ma maa si kɔrɔta f'a tilala k'i lajɛ a ma maa si bonya fo diɲɛlatigɛ tilala k'i dɔgɔya a ma se di maa si ma fo a tilala k'i tɛgɛ jɛya a diɲɛlatigɛ bɛ ten ni min y'a minɛ i k'a dɔn nimisa fu de b'i bolo yɛlɛ waatinin de don diɲɛlatigɛ sɔrɔ ni a fɛn bɛɛ yɛlɛ waatinin de aw ka tɛ dunuya kasira diɲɛlatigɛ waatiw musaw ka surun kojugu hali ni e y'a ye k'a fɔ a ka jan musa ka surun kosɛbɛ munna sabu lahara de bɛ yen diɲɛlatigɛ kɛrɛfɛ lahara o ye sara jumɛn ye ko min t'i ban a musa min bɛ ban o ye waati sɔrɔ ni o kɔrɔ dɛ hakilima ye mɔgɔ ye mɔgɔ min sɔnna k'i to bankan ka i labɛn ka ban Mali ɲɛsigi Seydina Ali ko a y'a jija a ka kɛ lahara denw ye a y'a jija a ka kɛ lahara niyɔrɔ sɔrɔbagaw ye a y'a jija cɛ minnu bɛ kuma Ala ɲɛ kɔrɔ o jɔlen n'u ka dalilu ye a y'a jija a ka ye o tigiw n'o tɛ ɲɛnamaya ye badon b'a la Seydina Ali ko ten ko an kan ka hakili an kan ka hakili man alima أن الموت مصدره وأن القبر مورده وأن القيام موعده وأن بين يدي الله موقفه وأن جوارحه شاهدة عليه الله أكبر كنا يادو كافو أن من أصله هو برا سيد يعني أردنا أنفي ولما ألا يبغى كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون سورة البقرة تقول ما هو في كدوره تقول من جو أو بيبا نعلم سما كسر أكون دي نعلم مين أكيد أو كوي شيء نعلم دي أجنبي مايا مثل كوفا أو كوفة كتلا كأجنبي مايا ka aw genge kana ne ala fe ka ayilinga aka ketala ka balona ka sayati idra ali fitne wa ala wallahi sendali ko niya do ko e asulu ye shuwe ka kla ka do tuguni ko e tayo e kabul dinga dali ay mala ko musa bi talla wala فأماته فأخبره هلمي عدى أبنه فأوشى وقبل منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى أجاد نقول لكم أقول لنا نوي عجب أمك لك وسريا ديك لك وقول نقول كفران سيدنا لكم نيادكم كبري سكيور إذكني إدلي كتني لكم sabana ye jumɛn ko n'i y'a dɔn fɛnɛ Musa k'a fɔ ko lahara ye layidu tali ye i t'a jɛ ayi lahara Musa bɛ se ayi a bɛ se Ala de ko ten ko ni o sabatira e bolo wa o dama tɛ ko o lahara ko an yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye ko e ka jɔyɔrɔ ye i ka Ala ɲɛkun tilenna ye e bɛna taa ɲininka i ka kɛ ye o i ye miiri min kɛ ابن تاج النور مثلا نعم نبتوك جوكا عادل جوكا قصة ديمك مجام وي بصري ابن جوالا يفهم مصالي يفهم كده ممباري كتا كونترانتك عادل بصري نوي على جوما دوي ما مينا كسا يسو يانا
ni a décédé ako somɔgɔw ma a ko ajili su a ajila so a ko a ye ɲɛma kan sigi ni y'a sɔrɔ fangatigi dɛsɛra se min b'a ye o se b'a la a ye dɛmɛ ɲini ni sigili ye musow y'a a y'a fa lajɛ fa bɛ kasi ba bɛ kasi a musow bɛ kasi a denw bɛ kasi a y'i ɲɛsin a fa ma a ko ya abati maa y'o kɛ a ko mun ye kasi ko ye fa ko ne ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ye n'a fɔra e bɛ da yɔrɔ min na ko jigiya tɛ yen o ye fa kasi ko ye a y'i ɲɛsin a ba ma ko ya umma maa y'o kɛ a ko mun bɛ kɛ kasi ma ba ko a ma cogo di ko fira ko e fara ɲɔgɔnya ye kana n sigi ɲɛnafin na o bɛ kɛ i ba kasi a y'o to yen a y'a muso ɲininka o ma y'o kɛ mun bɛ kɛ fana kasi muso fana ko a ma ko n'i ma ne kasi kun dɔn i k'a dɔn n bɛ ka kasi de ye k'a fɔ e ni ne kɔ ka don ɲɔgɔn ma ka taa ne ka ko sɛbɛn cɛ wɛrɛ la min tɛ yen depuis masa e yɛrɛ y'a dɔn ko yɛlɛmaw bɛ kɛ i taali de ka gɛlɛn n'o tɛ ɲɛ bɛ fɛn fɛn na musa bɛɛ galon a bɛɛ muso yɛrɛ ko ten ko ka taa n ka ko sɛbɛn cɛ wɛrɛ la depuis ne ka ala tilali la ka fɛn o fɛn minɛ musa foyi maa o maa ye ala bila k'a muso ta walima k'a ka denbaya ta walima k'u ka faama ta walima ka fɛn dɔ minɛ min tɛ ala ye musa o tigi bira nimisa kɔnɔ a ye yɛrɛ dɔɔnin dama don kuma min na mɛlɛkɛ mawutu bɛna jɔ i kunna i b'a dɔn k'a si tɛ se o ye ma don dɛ a ye ɲɛsin denw ma k'aw ka kasi kun ye mun ye a kan bɛ kasiden ye sabu anw bɛna wuli yatimɛdenya gurupu la yanni dɔɔnin cɛ zilili ka fɔ anw bɛna kɛ yatimɛden ye an bɛna dɔgɔya a bɛ jɔ kuma min na a tilala o ka ɲininkali la musa yɛrɛ kasi a yɛrɛ kasi kuma min n'a kasira ne na an to ka jɔ ninnu ka mun na ko i k'a dɔn ko mɔgɔ y'a yɛrɛ ten mɔgɔ y'i yɛrɛ de i ni mɔgɔw bɛ jɛ a bɛ balo ɲɔgɔn kan mɛ musa i b'a dɔn ko i y'i yɛrɛ ye hali waati tɛ jɛ olu b'a dɔn dɛ kuma min na a ye kasi daminɛ fa ni ba ni den ni muso olu fana y'a ɲininka ko maa y'o kɛ e fana k'i kasi kun fɔ an ye an bɛɛ y'an ta f'i ye an mago b'i yɛrɛ ta ala jɔn ko di a ma f'i ko man baka li qillati zadi a ma f'i ko man baka li madja'i fi turabi a ma f'i ko man baka lima alqahu min su'i al-hisabi a ma f'i ko man baka بين يدي رب الأرباب موقفي بين يدي رب الأرباب فسقط فحركوه فإذا هو ميت من لا ينفع أكو نامن كشكوندو نيابي كشلا عيري تشكلين تالا مسوكلين تالا مين كشرني الله أكبر sumawo ko ma muna ako mamma soro awla min ngashira ka fo ne ka sura fene bana jena ske kono mamma kasi awla ka fo ne kele na danga dingani kono joro min bi ka bu dibi fina masha kasi ko ma ku asima kasi ka fo ne fese juma min na ka yongo be asima kasi abada aw ma kasi ka fo ne na ta donga ala de nyefe ngire laki atora ndela musa abina uya sallallahu alaihi wasallam samtul huda haydra ala kramode mi feka mu ngira ne awda ko joye ire wa ni ngira no ko ibura ya de ni no hatli tora awla musa ibades ala ka famiya ko imanda o da sina ali ko an ganjija an ka kai lahara dewu
ولا لا ردون سيدنا عليه مطوالا كو فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل ko abebi yade ko bi ko e bara dode ko nga anga la anguna ko shini no e la rai bi bara doe fesentia me ko la rai fesen doe ko barati ni ma minge ko o ni mi sa te fenye la rai sena le ko amadu ne o ina tafuye musa ko asrama sallallahu ko la ko te me bana ala kama peo ala yo defo mawat na ko utui zarhum ya'kulu wa yatamatta'u ato ukatumene ke ya'kulu wa yatamatta'u ato kadu ko usabo ke nyana tike kon wa yulhihim al-amr neto minu nyina na ala ko peo ala ko muhammad utui nu maso mi ngadu yo kake نتفو ديريافو وكتو اوكا نيجيرتري فسوف يعلمون امام منادو اي امام ميبادو ماما يجيرتري كلا كلاهرتوي كجيرتري من كعربتوي موسى امام ادو مرجه تشو ابنادو كلمه قران لو بيفاي انا تشولا قلنا قران كتو انا يرمجيا natafuna jigiyafu jango ni islam o yefe amuno ngara islam ni islam ya to boy ka fo islam an jamanga ka an jigida ko an siri no ngari shumi no nge amara jigida to aka boda to soro ni boy ko mustafa tafsir hadu si qonna la yo defo ko jama kullu do tebena darratuhum al-amali hatta kharaju min ad-dunya wala hasanata lahum كنا تفوي دو ملا سافو ترابو جنات كلا بيو كسرني مندوبر سموي سري مينغ وي جنات دوكو سري جوليشين اوتو كلام وي دو تونو اوتو يي سومالو سو جوليشين اوتو كلام حرام نقول ميغو كرو وكبتو تشامو مامنه وبولكو من ليدو مسوتو كلام ko otura jugumani nyumani ni yonjeka kan na tafumi le kan sirmina jenati fenjawla yoriti fenjawla angaza boke madama amishu ko amikishi ko toro de la ko fukatu bo jenati kara soro mandugo Allahu mami na sallallahu kaye ulu ko ya dibiya to mi kwatiti ko ko no senu sallallahu alaihi wasallam kawo me jigani ma de ni na ala yego amuma miri ko anya seri baminge ko dore ko do la hera sarako kama mun safa ko ko yega note ko kazabu law ahsanu azanna la ahsanu al-amal ko yega lo da arala ko no ka jigiya ko nyana arala ko ka wale folo de kumiya إذا كونت يقول على إكون ناكتي ولا على مئة جوتي دفع الكمال لله دفع لي على تاني منه من إلى يسوع يجد على كنو يا فاي المهم من وعلى ناكة من زوجة جلام باكة نمر باكة جنبا باكة كتلك يجد على كنو كيباس ها إبي يجد النعمة لك إمي baraka atigi alako ninga iko alanzola alako nindo iko alanzola filini mino mala ye ila olu filu ka fara olu ka musa ke tigida alaka yafa wallahi idra karima ko la mi feke mo konnen ko min ladri kanu ni ahlu turu la ko min ka baraka musa mi lafiya abidafiya ko la Usman bin Affan abu de faya ka makado ako fenani be arba'atun zahirun fadila wa batinun farida ako fenani be ko ulu sangala fusamandiye ma ukolona o farida ibe fenani ko anga jantolla mukhalatatu as-salihin fadila wa iqtida'u bihim farida Usman bin Affan ako kafara nyima yalauka kaye u yero ka ke u nofe
kaye u yeso yawla ko ye fusa mandi ay jombe ko me mi ngere ni ko ni kanga e hakli tola ko ka o ladige u jogo barala o minge o kadema kamarala musa ko onyo na ke ko de faride ika katme u yeso ya kalima ko ka kira ladige hala kama chugo musa ko bella de hala agese nyimi chugo musa ko fusa mandi ko na ko me mu na kambo ko kira na limu wa innaka la ala khulqin azim laka la mo du juko ko ka kira ka juko ta ka baraka dai ko ode faride ko kira yu juko kumita usman bonafa kalima ko fulana jume ko watilawatul qur'an fazila ko qur'ana kala ni ko fusamante nafa bal fusamante me ko jume ngaboni oye wal amal bihi farid ko ngakabana kenai ko qur'ana kala no bomala bi ibi kan lege nai bi ko ngako o kai boy me mungai ni oye mu ya farida eka ko qur'ana mu bo jere dabla qur'ana ko sheli dabla ko o dablali sheli toli jere toli jawa toli ko de faride ka qur'ana ko la hakli turalla musami lafiya qur'an na fayni ko abara na ka de ka kalate ni fusamani ya bola min ngabuni ko e musa ko de ko qur'an e ko ngaketi ko barake qur'an e ko ngamun toyi o toyi usman bin affan ay men fala ko ziyaratul qubur fadila kata kaburu ya zura ko fusamani wal istidad laha farida ko ngati labe abdul kama ko de farida kaburu ya zura ko e fadila musa ne chelo ni kira jeraye ngabi islamay mo de qur'an soro minum be kaburu ya zurali ko ke bidaw ya mulo ko ke shirku ya mulo akko ya balle kalima fa bi mais ne usman de mine kira jera ko fusamandiya be kaburu ya zurala jango min warambaka ni ode ka illabe ira ka doni ka ko de jabiale do ika hal kuma min ni kira be balle kala kuma min abako angake kuntu lahaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum haydara nufi ya bari kaburu ya zuwanda me ayake muna sabo aba hakli la haram ne ko sitigi do ne dale le fagas me miruna me olu bi o kasela wala sitigi kasela ko do e alay ni wati seri ila do ka ko do la arsima ko e hakli la haram wa ila jejera tiga ila jejera tiga kaburu ya zuwali Osman akoko we zamantia ile ko ki labe taje kama ko e farida wallahi abo ko kelena ko wa iyadatul marid fadila kata barabato ulaje ko kata ko zamantia meminga bune o ile musako ittikhaz alwasiya farida ko wasiya ko kalabi kam musako de farida kai fi hakika dalu ko do waslame be ko kiray mu boy rabbi ala ka fami ko mandi ala ka sabo dama ala ka laba woni mandi amma ay bi mesuina ya ko gaske abani ala ka fami ko mandi baraka lay ala ko no yande ko ni ala kira horomay sonda muhammad wa ali Haydara dunga ka fuzani sanuni wariye dunga